Uzubile mina shitani arazim. Nyana nga wajulu indamine. Ame foli dan kanuma oma. Munu ma na de diyan dunguna ni munu ma nga wajulu lame nuba anfama. Ame foli duma dante foli mina. Assalamu alaikum karamoko. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Ala kama murike kuri basiti la koni. Basiti na ala kana basika. Alhamdulillah. Mo be ka foli dama wajulu ina kuma be. Kube ka famuya kanya kibe ka fese ka nogo ni bu bebo nyogona tabarikala ore la nyini yere kalande imaye courant tigara ni courant tigara ko nyere ni dabali bane ne mo fiewa ngo dien kono beni daka wallahi beni daka énergie mau amba ufo amuvo aw ni courant tigara wallahi ni courant tigara abilayi aw ni matoro karamo sungalo bele bayina nin kalo barika bade aw bi courant tigara mau sa problème keli sa gerebo tate mene suscité bo agara frigo koray abilayi ni ya ko kele sebe ni ya kele sebe ma fongo énergie mau barika tu fe ko la karamo abilayi courant ya tige ngo émission imbala ka passer direct la énergie directeur asigilen ba ka naje ni wati la abaka naje aklobana aye courant tige o kama nga halla ni ke amba barachi ni na te mata fie ala kama murige énergie mau aye mau senge abilayi aye mau senge ko sebe ni tara dokotoro so la ibeta soro sou de tolinembe ko sebe banaba to abilayi opération te se ka ke ko ni dabali bana mau bi yala kube groupe mi me datro so la o fene tise ka la wuli sabula essence te se ka sa kalande ami duo ke énergie mau abilayi aya la jaw ka fali aya la jaw ka fali ay kan ngomi ay yele ma doni ay yele ma amadu go banga o banka ame sungolo la o banka abe courant tigela fundeni banga ama komi ame tanjamisa ate ngo orona an clara suguruduna o yo courant tige courant na fo 25 heures la ilaha illa nye kalande courant na heure juma 25 heures